donc a dan de don mais an tɛna pressé ninnu ko nin bɛ bɔ tuguni mais min yɛrɛ ye ne dabali ban diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ quoi Barni Gambika chauffeur ne yɛrɛ dabali banna diɲɛ bɛɛ bɛ ka Dubaïkaw bɛ k'u disi gosi ni muso min ye quoi da chauffeur bɛɛ tɛmɛna n'a ye o tuma a sera fan fɛ cogo di cɛ ba tɛ yan ala don ne yɛrɛ kun bɛ ka ɲin sɔgɔ bɛɛ ne panna na ɲang ko a y'a ɲang e y'a kɛ cogo di ɲang ah non komi mɔgɔw bolo ko Barni Gambi de bɛna tɛmɛ nin ye jaa dan nin ye chauffeur de ta ye non ye nin ɲang kojugu y'a ma segin ne kɔrɔ ah non kuma ka magan ko a y'a ɲang chauffeur bɛɛ tɛmɛna n'a ye Alahu akbar an ye chauffeur ta de an bɛna wotoro pousser law ta ye a mɛnna o a bɛɛ bɛna bɔ kɛnɛma kelen kelen nin ye chauffeur ta ye sɔɔni an bɛna wotoro pousser law ta ye mais min f'i ye artiste perekɛni i b'i fɛrɛ kɛ i bɛ siriji kɛ ka dɔ b'i kunkolo bonya ni fɛn ninnu na k'i da kɔnɔna in dilan ka ɲɛ kosɛbɛ parce que n'i bɛ lɛbu la n'i y'i da waga dɔrɔn ni ala n'a kɛra hali ni lɔgɔma b'i bolo i b'a bila i da kɔnɔna b'i ko tɛrɛ i bɛ tɛrɛ dɔn bamananw b'a fɔ ɲama de ma ko tɛrɛ i da kɔnɔna b'i n'a fɔ ko tɛrɛ fɛrɛ kɛ i k'i da in kɔnɔna in labɛn kosɛbɛ quoi i kana to k'i da waga i kana to k'i da waga i ka lɛbu kɔnɔ kojugu c'est pas joli i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ i ka t'i ka kɔfɛla di la o lafiya ka bon i ma ni nin ye mɛ i tila k'a fɔ tuguni Dubaï falikɛba Dubaï jɛtɔrɔni e k'i jija disi yankan na arabu k'i susu i dugumana la parce que wari in banna bɛɛ b'a dɔn ko business tɛ ka sɔrɔ frontière bɛɛ datugulen don arabu ka e minɛ duguma ye i k'o feere i ka feere damani kɛ i k'o dugumala susu i k'i ka videomaniw servi i y'a faamu wa anw ta ye ala ko de ye mɔgɔ tɛ ka wari d'aw ma i k'i ka videomaniw servi i k'i dugumana di i ka wari minɛ i ka videomaniw servi quoi donc an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan